Bah, bella jene fora au beni yantuma merci beaucoup au beni che avec nga vidéo vous suit pour partager kosebe au ni che au ni baraji émission te seka damne antina seka kuma kidal kan ka kuma CSP kan antina seka kuma o kan te seka kuma France ni Algérie kan Yad Agali antina seka kuma chikan tant que ma ndoroni fo Djibril Diallo le PDG de Djeka Optique ou les vinga lunettes ou dia à chaque fois ni mon robin lunettes là mbiteno avec un verre ou dia mba fo et à te dormir kelen fana menena ani che ani baraji voilà des jolies paires de lunettes comme ça merci beaucoup Djeka Optique oui am dale assez kono aita ina aita tout che no male on biam na kuma Yad Agali ka Yad Agali côte les fans na RFI Boranai RFI Radio France Internationale au Boranai ko olu ye kunnafoni dɔ sɔrɔ kunnafoni min tɛ bɛɛ bolo ko kunnafoni ni mun ye ko Yad Agali k'a taara Kidal tɛ dɛ mais Kidal ni yɔrɔ dɔ bɛ yen kilo 40 ɲɔgɔn na 40 kilomètres k'a kun bɛ yen nɔ ko Yad Agali taara yen nɔ ko ani Banbanci minui marfata jamana contre la 2012 oh les groupes armés là kani ani groupes armés mɔgɔ dɔw ye ɲɔgɔn ye ko a y'a ɲini u fɛ u ka ale dɛmɛ ale Yad Agali dɛmɛ yaasa u ka se ka se sɔrɔ état islamique mɔgɔw kan alors état islamique faut k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye état islamique ye jɛkulu dɔ de ye jɛkulu minnu fana bɛ comme AQMI Al-Qaïda ni Al-Qaïda ɲɔgɔn bɛɛ ye kelen o fana ye terroristes de ye o fana bɛ dankari kɛ mɔgɔw la o fana bi bin mɔgɔw kan o bɛ charia appliquer mɔgɔw kan ka ko man nɔgɔn état islamique an bɛ se k'a fɔ ko ale bangena Syrie ni Irak fila ni ɲɔgɔn cɛ parce que guerre wulila Syrie kabini guerre wulila Syrie Bachar al-Assad fɛ yen eh bien bon gɛlɛya nana Syriens kan sani guerre ka wuli Syrie an bɛɛ y'a ye Irak 2003 Américains taara ka taa Irak ci u ye Irak ci ka Irak ka ko bɛɛ ban tuma min na ka Saddam Hussein faga dans les années 2006 comme ça kabini o kɛra maa dimini minnu tun bɛ yen minnu ma jɛn ni Américains ka nin nali ye Américains ka nin bɛnkanni wale ye Américains y'u caman minɛ k'u datugu kasoba dɔ la k'u to kaso kɔnɔ u farala ɲɔgɔn kan u y'u organiser k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko fo olu ka jamana dɔ de kɛ u ka yɔrɔ ye ka yɔrɔ kɛ état ye quoi ka kɛ état islamique ye donc Américains nana yɔrɔ bila kɔfɛ bɛɛ nana yɔrɔ bila donc mɔgɔ ninnu u fara ɲɔgɔn kan marifa b'u bolo u ye banques ci u ye banque damadamanin ci dugu dɔ bɛ ko Mosul u ye Mosul banque ci ils ont eu des millions voire des milliards de dollars o wari tun b'u bolo u ye marifaw san ka minɛn caman san ka état dɔ kɛ ka jamana dɔ kɛ n'u b'a fɔ ma ko état islamique u y'o kɛ Irak fan dɔ la puisque guerre fana nana wuli Syrie fana Bachar al-Assad fana fɛ yen mankan fana nana wuli yen nɔ donc u y'o yɔrɔ dɔ fana minɛ parce que Bachar al-Assad tun t'a ka territoire a ka jamana bɛɛ maîtriser donc u y'o yɔrɔ fana minɛ donc maintenant état islamique bi Irak ani Syrie de ni ɲɔgɔn cɛ on peut dire mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko a bangena yen olu bangena yen nɔ maintenant olu bɛ baara caman de kɛ parce que n'i y'a ye ko u bɛ ka affaire gɛlɛya AQMI bolo donc ka affaire gɛlɛya Yad Agali bolo eh bien c'est parce que c'est de bouillé u bɛ baara caman de kɛ d'abord pétrole b'u bolo olu bɛ komi jamana yɛrɛ pétrole b'u bolo pétrole min bi Irak u Irak fan min minɛ fan b'u bolo o pétrole b'u bolo u b'o feere jamana damadamanin ma mais jamana min kɔni b'a pétrole san vis-à-vis bɛɛ b'o kalama o ye Turquie de ye Turquie kɔni b'a pétrole san alors que embargo b'a pétrole kan mais o kɔni b'a san u b'a pétrole san u bɛ wari caman sɔrɔ a la pétrole dɔrɔn tɛ u bɛ fɛn caman feere fɛn o fɛn baara fɛn o fɛn ni jamana normal b'a kɛ u b'a bɛɛ lajɛlen feere
et puis u ka taxes bi fɛn bɛ fana kan misala san kɔɔri o bɛ kɔɔri fana feere turkiw ma ani jamana damadɔni ma a kɔɔri dɔw yɛrɛ bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ fo union européenne kɔnɔna na sen dɔ la union européenne yɛrɛ y'a mankan kɛ ko fini min b'u kana k'a fini ko a bɛ se ka kɛ a bɔra état islamique yɔrɔ et effectivement o de kama turkiw kɔɔriba b'u bolo u bɛ kɔɔri san ninnu bolo u b'a san mɔgɔ wɛrɛw bolo u bɛ fini caman kana et a finiw an ka commerçants fana bɛ taa ka taa fini caman san Turquie parce que fɛnw fana da ka gɛlɛn Turquie mais a caman fana bɛ bɔ état islamique yɔrɔ a bɛ bɔ Irak ani Syrie ni ɲɔgɔn cɛ donc u bɛ sɛw feere sɛ caman fana u b'o fana feere u bɛ sɛfɛnw feere hakili bɛ fɛn o fɛn na quoi ko jamana bɛ se ka feere a bɛɛ lajɛlen b'u bolo yen nɔ u b'o fɛn sugu bɛɛ de feere donc état islamique milliards camanba de b'u bolo ils sont très riches donc u bɛ kɛlɛ kɛ u bɛ se ka marifa caman fana de b'u bolo ils ont plein d'armements armement caman de fana b'u bolo hali Libi u taara Libi ɲagamina tuma min na u taara Libi fan dɔ b'u état islamique bolo o fan b'u bolo ani kɔgɔji de ka surun ɲɔgɔn na mais des fois bateau de bɛ na n'u ka chars de combat u ka chars de combat bateau de bɛ na n'a ye c'est les bateaux qui amènent ça ani marifakisɛ ni fɛn ba de donc c'est pour dire que état islamique des fois u bɛ business yɛrɛ kɛ indirectement ni jamanaba dɔw ye diɲɛ kɔnɔ o jamana ninnu bɛ nafaba de sɔrɔ a la mais a tɛ fɔ donc état islamique de sa a bolofara dɔ bɛ Mali kɔnɔ u b'a fɔ ma ko EIGS état islamique au Grand Sahara o bɛ yen Mali kɔnɔ yan i n'a fɔ AQMI Al-Qaïda fana ale bangena Pakistan ni ma fili ale fana bangena Pakistan a kɔni fanga kɔni sɔrɔ yen nɔ i n'a fɔ état islamique fana ye fangaba fana sɔrɔ Syrie ni Irak ni ɲɔgɔn cɛ parce que fɛn ninnu o bangeli yɔrɔ souvent sɔsɔli b'a la il faut le dire mais u kɔni fanga kɔni sɔrɔ ka yiriwa yɔrɔ min kɔni na état islamique ta kɛra Syrie ni Irak ni ɲɔgɔn cɛ donc o ye o yɔrɔ fila o kɔni bangenen na et AQMI fana Al-Qaïda ale fana ye fanga fana sɔrɔ Pakistan de maintenant AQMI a bolofara dɔ fana bɛ yan Al-Qaïda n'u b'a fɔ ma ko AQMI ale bolofara dɔ bɛ yan o bolofara min bɛ yan Al-Qaïda bolofara min bɛ Mali kɔnɔ u b'a fɔ o de ma ko Al-Qaïda au Maghreb islamique AQMI donc maintenant Iyad Agrali ale y'a bolo di AQMI de ma ale y'a bolo di AQMI de ma k'a bɛna AQMI dɛmɛ a ka kɛlɛ la donc ale ko ale ye jɛkulu min ɲɛma ye k'o jɛkulu k'o tɔgɔ ye ko GSIM le groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GICM mais arabukan na u b'a fɔ ma ko JNIM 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 bon n bɛna tila k'a définition fɔ a ye donc imaginez Iyad Agrali terroriste de don a y'a bolo di AQMI ma Al-Qaïda ma au Maghreb islamique k'a b'u dɛmɛ kɛlɛ la k'a b'u dɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na ale yɛrɛ jɛkulu min ɲɛma ye o ye GSIM groupe de soutien à l'islam et aux musulmans o terroriste sugu o ɲini no a jirala k'a fɔ k'a ɲini no bɛɛ fɛ o ɲini no o de bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ Mali nord la nord-est la à 40 km de Kidal et a bɛ ci bila jɔn ma a bɛ ci bila groupe armé banbanci minnu ye marifa ta jamana contre la a bɛ ci bila olu ma olu dɔw n'a ye ɲɔgɔn ye k'u kumana ko a y'a ɲini u fɛ k'u ka ale dɛmɛ u ka fara ale kan yaasa ale ka se ka état islamique kɛlɛ parce que EIGS ko fanga min b'u la k'a tɛ se ka lakali parce que effectivement u delila ka tɛrɛ feere kɛ ɲɔgɔn na armée malienne y'u to ɲɔgɔn na yen nɔ u ka ban u ka ɲɔgɔn ban fɔlɔ n'u ye ɲɔgɔn ban an bɛ tila ka occuper tɔ la donc maintenant Iyad Agrali bɛ ka dɛsɛ est-ce que a bɛ ka dɛsɛ k'a ye dɛmɛ ɲini il paraît que ani groupe armé minnu ye ɲɔgɔn ye olu ko problème foyi t'a la k'olu kɔni ka objectif kɔni tɛ k'a fɔ ko olu bɛna Iyad Agrali kɛlɛ fɔlɔ ko parce que ko fɛn bɛ yen min ka jugu ni Iyad Agrali yɛrɛ ye ko GIC donc c'est comme les groupes armés mɔgɔ ninnu u sɔnna k'u bɛna fara Iyad Agrali kan alors que olu de tun farala ɲɔgɔn kan 2012 k'an ka mɔgɔ faga Aguelok entre le 18 janvier 2012 jusqu'au 24 janvier 2012 an ka capitaine
min sare no anaka chedon le capitaine Bad, n'est-ce pas? Vous voulez vous faire, vous voulez vous bouler nyoma. Donc à chaque fois il y a des numéros nous boulot boulot. Au moment maintenant 2015 groupes armés nana kana au bolo noble accord la bengandola ko accord d'Alger ko bon que c'est bon quand ils ont fait ça amna accord ni walia et olu bi kuto accord konnana parce que c'est vrai ko ku ka baro nyongiri fono accord kono ko parce que ku dimino mais ou kon bi accord kono ka auto accord konnana alu terroriste bi nyongolo albi 2023. C'est la raison pour laquelle ngo Mali bi sera minka Mali ti sera juka Mali bi sera nyumanika anga jamana nyemaw solasu minumbe bi sera minka no ye ka marfa nyini ka quelqu'un minu nyini bi sera nyumanika o ka to o sera kan o kana bo sera kan al nubisi malien kelen gele ambe ka kalashnikov di malien kelen gele bela jenima ka drone di malien kelen gelen bela jena ka radar di malien kelen gelen bela jena nous c'est avion de chasse un malien un avion un malien ah nous c'est ko parce que nous tout à dabla ko ou ta dabla de RFI de fana borani ni information bedumba don RFI bi barak ni Francis service secret Francis ka service secret RFI bi barak ni parce que service secret de bonifon yi kafo RFI fana boka fo bela jeni barako RFI de ko yimo jatike ko kona bana attaquer et obuna mobti bna attaquer yaye parce que Francis dirigeant Francis nyemao ko jamana marabao ulu ni ko service secret bi nyokombulu et puis maintenant service secret fana RFI fana bi nyokombulu ani France 24 donc nous bi fera comment nous lasser moroma dirigeant nous ni service secret ou ba fo RFI ni France 24 ou le bit temani ko yika information du moroma c'est comme ça en Jeune Afrique il est diminué au Mali kroni watira parce que administration malienne konnana a fora ko kana Jeune Afrique santuguni abonnement minu kumbike ko kana abonnement ketuguni depuis que o abonnement no ko kono jora uti war kono solo tuguni diminu donc yo bi bot les fa bi fin de malima donc c'est comme ça médias français de borana RFI de borana kuma yayi ko yat agali kon kayira et puis que ou kan nyoye baro fana ketuguni mais mi est étonné ni kon bela djena oui nyoye mais il paraît que yat agali ni algabas nyoye algabas intala algabas agi intala oui jekulu de be ko ashewiya o fana be groupes armés kono abi seman kono nana ono nyama nyoye mais algabas kon ma bo ka foko tiente ama akon ma démenti ne ko me ka émission ke wati min kono ama me ka bola ka démenti ka foko ko tien konte pourtant algabas ni mali bi nyokombulu mali autorité bi nyokombulu il paraît que ani fin fana nyoye le général Elhadj Agamou kan Gamou fana nyoye la seconde rencontre a eu lieu avec le général Elhadj Agamou, le chef militaire du Gatia. Mais Gamou connaît jusqu'à présent une émission qui est bi. En tout cas, bi mercredi 1er février quand les follow quand Mameko allait bolaka démenti. Gamou m'a démenti. Anikani mos kuni mos sabana minu nyoren fana ko Mohamed Agintala. Mohamed Agintala, elle va intala kaou. Bon, en tout cas, allez y aller CNT là. Allez faire ma boca démenti. Voilà. Donc, bas papier Kalaouye, Mali, Yad Agali rencontre les groupes signataires de l'accord de paix près de Kidal. Le chef du GSIM, Yad Agali, le chef du groupe de soutien à l'islam et aux musulmans, Yad Agali, a rencontré le lundi 30 janvier 2023 les représentants des groupes armés du Nord signataires de l'accord de paix de 2015. Selon une information de RFI qui note que les entretiens se sont déroulés en fin de semaine dernière près de Kidal. Le leader de la Jamaat Nusra al-Islam wal Muslimin, voilà, Jenim Koreoli, visait à travers ces rencontres une coalition des forces avec les signataires de la paix, les signataires de l'accord de paix, pour bouter l'État islamique au Grand Sahara. Donc, effectivement, où
parce que GNIM ni GSIM be kelen quoi be mouvement kelen sauf que avec fort arabe kana fandola avec fort français kana fandola oui Iyad Agali o ya nyama Iyad Agali la nyama donc ani en groupe armé mo ndo ko ni ñoy ko bi fera fara ñom kan pour ka essayer ka EGSI ka État islamique Grand Sahara mo gain. Le leader du GNIM Iyad Agali s'est entretenu entre mercredi et jeudi 26 janvier à Junan, à une quarantaine de kilomètres de Kidal, avec d'autres chefs des groupes armés. Selon RFI qui rapporte l'information, Iyad Agali a rencontré Al-Gabas Aguintala, patron du HUA, membre de la CMA, ex-rebelle indépendantiste et du CSP. La seconde rencontre a eu lieu avec le général Gamou et puis la troisième avec Mohamed Aguintala. Voilà, voilà, c'est ça. Selon les médias, cette rencontre de Iyad visait à d'abord demander aux groupes armés signataires de l'accord de paix de 2015 de concentrer leurs efforts contre le groupe djihadiste rival, la branche sahélienne de l'État islamique. Donc, principalement, c'était pour que nous nous Iyad Agali demain. Groupes armés nous Iyad Agali demain. Iyad Agali Kaseka EGS Kele. Voilà. Donc, les différentes sources jointes par RFI assurent qu'il ne s'agit donc en aucun cas d'une alliance avec les djihadistes. Donc, non, RFI qu'on va faire Morocco, il y en a olu kɔni ni mɔgɔ minnu kɔnɔ kuma na ko k'a fɔ ko u bɛna fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma de bon là u bɛ fara mɔgɔw kunkolo salo quoi parce que u b'a fɔ u ye ɲɔgɔn ye après voilà ko u tɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan et puis k'u kan ka ɲɔgɔn ye le 10 février prochain k'u kan réunion kɛ donc maintenant d'abord ne bɛ ka ɲininkali dɔ kɛ n yɛrɛ la premièrement Iyad Agali est-ce qu'à bɛ balo la réellement ce personnage qui a été créé oui mɔgɔ min créé ta ko Iyad Agali est-ce qu'à bɛ hali bi oui fɔlɔ ye. Est-ce que Iyad Agali Tara réellement Kidal à 40 km de Kidal? Est-ce qu'il Tara réellement? Parce que Bibina, Bella Jenimba, donc moyen Tchami Malibolo, avion Tchaman Bambulu, Bébaron Fana que un sur la sous terrain opérationnel, Bébaron que drone Fana Bambulu, renseignement Tchaman Bambulu, et puis Russou Fana Banco, Moro Fana Boudon. Donc est-ce qu'il y a un risque Takata? Yéno, ça c'est d'abord un. Deuxièmement, est-ce qu'il y a des ni Moronou ignorant réellement? Natala, est-ce qu'il y a ni Moronou ignorant réellement? Est-ce que c'est vrai? Est-ce que Tiano? Parce qu'il y a les efficaces comme ça. Et puis, troisièmement, nani moro nous manioyen pourquoi moro nous faisons beaucoup à démentir qu'à fois non on est yati nyoron bolo. Voilà, ça on y ngalou fana bay, abo y ngalou fana nyoron. Donc y ngal tama bay. Mais en tout cas, on va mettre ça mingo nefo. Médias français nous biteni. Concernant na beya yeko accord de paix minkala 2015. Gela donne la téléphone. Alors, groupes armés, Koko ou ka Barao Nyongri Folala, ou Dimindo, Algérie Wuri, Algérie Faranong, Algérie d'accord, c'est bon, Lubna et Seka activé Doni, comme la Wulika Joke, Algérie qui a Wulika Joke, donc Bébé qui a Wulika Joke et tout ça. Bon, mais quoi qu'il arrive, comme on a quelque chose, armée malienne comme Bikidal, c'est vrai, Ouga Kankono. C'est vrai que accord de paix qu'on kera accord de paix nimbi abi Mali koni bali Mali katani avion ye katani sur la suite donc agoro bemene non encore mais fengelen on be anga sur la suite minum be nous ni ou yere ñu manako ko armée reconstituée fait que armée ni mo waro fara ñu kan ou koni mi ñoron bulu ou bébé ñoron kayno Chi qu'on dit que c'est Chima, mais min qu'on est en 2012, on a sur la soula, qu'on d'accord contre, on y a envoyé ça qui est mal sur la soula. Ça, mais ça m'a rassuré au la confirmer, on y a envoyé ça qui. Parce que ni tiao tiao qui bi mal sur la soula, qui vous attaquer toujours sur le conna, ni mieux que ça va galérer. Donc, armée Kamin qui continue, Kamarfa on y est toujours, parce que mon nous tient à table, na table. D'ailleurs, concernant awre yayi oui musudo bla kata kuma Nations Unies na ko ale société civile atala kuma dien kuma tama mi formalima akona ikuma tima kon fo ina et ay la nyini fon fenke akal la nyinu bela dine ne abeja timina la nyinu bela dine pratiquement yi France ka la nyinu de awko partenaire minum bambulu di nyomo minum bambulu ni o reçu ou le mandat yi
ko ONG minnu gɛnna fana o fana ma ɲɛ il faut ka solution ɲini o na donc laɲini fɛn o fɛn kɔni bɛ yen n'a y'a kɛ pratiquement a bɛɛ ye faransi ka laɲini de ye quoi an b'o laɲini kɔrɔ dɔn c'est pas la peine an ka segin o kan et puis mais kuma kelen kɔni bɛ yen a y'o fɔ yen nɔ ne yɛrɛ dabali banna ko armée bɛ ka yɛlɛ puissance la ko wariw bɔra yɔrɔ jumɛn ko ka se o situation dɔ fɛnw kɛ voilà donc des choses comme ça an b'a dɔn ko mɔgɔw de b'a a kɔ mais Nations Unies mɔgɔw ONU mɔgɔw n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don ko mɔgɔ ninnu ni Iyad Agali ye ɲɔgɔn ye est-ce que Nations Unies mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ni ninnu bɛɛ lajɛlen tun kan ka fara ɲɔgɔn kan bi ka taa Kidal ka taa kuma na a bɛ taa mun kuma kɛ parce que déjà toujours groupes armés dɔw ni mɔgɔ jugu ninnu bɛ ɲɔgɔn bolo i n'a fɔ depuis 2012 donc c'est la raison pour laquelle Mali kan ka continuer ka armes ɲini le Mali doit continuer à chercher les armes an kan ka continuer ka armes ɲini parce que tôt ou tard a diɲɛna o a surunyana o an bɛ sɔn ka se ɲɔgɔn ma donc c'est très important donc an bɛ bɔ bi ka o de fɔ aw ye pour ka kuma kun cɛ an ye min kɔni faamu donc Iyad fangaba t'a ka mouvement la tuguni le GSIM fangaba t'u la tuguni donc u mago bɛ dɛmɛ la ko ninnu ka na o dɛmɛ groupes armés minnu ye accord de paix kɛ ni Bamako ye ko olu ka na o dɛmɛ ko parce que État islamique bɛ ka se o la État islamique dun filɛ fanga bɛ u la ka tɛmɛ AQMI kan fanga bɛ État islamique la ka tɛmɛ Al-Qaïda kan Iyad Agali kɔni ale y'a bolo di Al-Qaïda de ma donc an kɔni bolo ninnu bɛɛ lajɛlen ye kelen donc armée ka continuer n'a ka armement ye baw bɛɛ lajɛlen fɔra merci et ala ka su hɛrɛ bonne soirée. Sound the alarm, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup.